nin si tɛ tolo n'i ye fɛn fɛn ye ɲɛmɔgɔ b'a la jamana in ɲɛmɔgɔw vraiment n'u m'a lajɛ ka Bamako dilan dɔɔni kosɛbɛ ɲɛ b'a la ko u bɛ ɲamanfura la san laban in na ko bɛ fɛ ka Bamako jɛya ko Bamako ville coquette kosɛbɛ a bɛ projet kɔnɔ ko Bamako ko ville coquette ayiwa an ko an ma ye non coquette ko Bamako nɔgɔlen don ka tɛmɛ Mali dugu bɛɛ kan ayiwa non dugu tɛ yen bi tolo o fɔ yɔrɔ bɛɛ kosɛbɛ la capitale du Mali Bamako est plus sale que les autres régions du Mali a fɔ fan bɛɛ kosɛbɛ parce que an jantolen tɛ an ka faaba la faaba dan ye ayiwa n'i bɛ yɛlɛ kuluba o kɔni jɛlen don ayiwa o dabɔ m'o kama walima n'i taara cité la o jɛlen don o tɔgɔ b'a yɛrɛ fɔ cité administrative awɔ n'i bɛ taa n'i taara ayiwa hali an ka service ninnu dɔw a bɛɛ jɛn tɛ kabako don ɲama bɛ fili fan bɛɛ n'importe comment n'i bɛ siraba in Kulukoro siraba in kan ka taa kosɛbɛ ɲama u bɛ ɲama don bɔrɔ kɔnɔ ka n'a fili sira kan bɛɛ b'i yɛrɛ ye n'u y'a ta waati min kosɛbɛ aw ko k'u ye fɛn bɔ ozone bolo ozone dun baarakɛlaw ko k'olu ka juru bɛ gouvernement la u y'a di maa minnu ma ozone u fana k'u janto ozone baarakɛla ninnu na tolo kosɛbɛ parce que aw ye contrat minɛ ozone na bon a y'a sɔrɔ ozone baarakɛlaw o dun u yi ko dɔw b'a la ko kalo 7 walima kalo joli k'u sara bɛ ozone ti k'u sara kosɛbɛ bon contrat dun tiɲɛna ni contrat tiɲɛna baarakɛla dun ka hakɛ de bɛ yen droit b'a bolo kosɛbɛ bon faamaw n'a fɔra ko a ye contrat minɛ ozone la baarakɛla ninnu fana ka hakɛ kosɛbɛ u kana ɲinɛ o kɔ dɛ awɔ parce que ninnu bɛ ni kɛlɛ la kabi ozone ka contrat ko in ma ban n'a fɔra k'a fɔ o contrat banna baara dira ozone ma o ma se ka baara kɛ kosɛbɛ baarakɛla minnu b'a kɔnɔna la olu yɛrɛ bɛ ka sara ɲini n t'a dɔn olu ka sarako ni ozone cɛ n t'a dɔn o bɛ cogo min na kosɛbɛ mais ozone fana tun b'a la k'a ka juru bɛ gouvernement la a ma kɛ siyɛkili saba siri ayiwa n y'o de fɔ n ko siyɛkili saba siri don f'a ka ɲɛɲini de bon tolo Bamako kɔni vraiment a sigi awɔ a bɛ ɲɛ cogo min na kosɛbɛ faamaw kan k'u jija a la awɔ parce que tiɲɛ yɛrɛ la jama ka ca cogo o cogo fɛɛrɛ de bɛ tigɛ an degun bɛɛ an degun bɛɛ Bamako ka degun bɛ dɛ tolo kosɛbɛ kɛ Bamako ka degun bɛ ka se degré min i taara sira o sira kan awɔ c'est à dire sigi ka gɛlɛn bon sigi dun tɛ gɛlɛya a yɛrɛ ma ten anw mɔgɔninfinw anw yɛrɛ de b'a gɛlɛya kosɛbɛ kɛ bon ni a fɔra k'a fɔ dilanbaga bɛ jamana la minisiriso b'o kama cakɛdaw b'o kama maires bɛ yen mais nin si tɛ yen tolo ko min b'a bolo nɔ min bɛ min bolo nɔ yɛrɛ ye c'est à dire jamana la kosɛbɛ fɛn bɛɛ yen bɛ ka to yen o t'a dɔ ye o t'a dɔ ye cogo si la bon an kɔni ta ye kuma ye mais n'an y'a fɔ fana u bɛ wuli sisan k'a fɔ aw ye fasoden juguw ye bon fasoden juguya tɛ an bɛ fɛ an ka dugu ka dilan de o t'i b'a la koyi tolo ni dugu dilanna e yɛrɛ e min bɛ dugu sigi la i bɛ nisɔndiya awɔ n'i ye sira dilan sisan maa fɔlɔ min bɛ nisɔndiya maa min bɛ n'a bɛ boli a kan dɔrɔmɛ kelen a t'a sara o de bɛ nisɔndiya fɔlɔ o ye jamanaden ye kosɛbɛ bon e min ye faama ye e bɛ nisɔndiya n ye n ka dugu dilan awɔ c'est comme ça le développement kosɛbɛ mais ni bɛɛ y'i sigi k'a lajɛ ayiwa a bɛ k'an ɲɛna yan kosɛbɛ kɛ tolo an kɔni sigira kɛnɛ kan gafe bɛrɛ ma bɔ bi ayi tolo min ye gafe sɛbɛnnaw ye a bɛ n'a fɔ u taara sɛngɛlafiɲɛbɔ la o don san laban an b'o la kosɛbɛ kɔmɔ suruku kan o bɛ ja n'a taara sɛngɛlafiɲɛbɔ de la awɔ o tuma gafe bɛrɛ t'an bolo bi an tɛ don o kɔnɔna la kosɛbɛ n'an donna gafew kɔnɔ min ye indépendant ye kɔni ale ye bɔli kɛ a y'a yira sa k'a fɔ da bɛ min ye Côte d'Ivoire finitigi 46 olu ka kiiriko da don bɛ o la ka sababuya kɛ k'a yirala k'a fɔ ko kiiri min ni a bolodara kunun yɛrɛ ko min ye bisugu caman yera a ko kɔnɔ tolo min ye fasidi sɛbɛn l'indépendant ye a kumana a y'a yira k'a fɔ ko nka yan'an ka so ma l'indépendant a ko Mali gouvernement ko a bɛ n'a fɔ Cour suprême an bɛ taa ale kɔnɔ fɔlɔ yan'an ka i ka gafe i ka kuma in an k'ale walawala awɔ l'indépendant de ka kumaw don a y'a yira k'a fɔ ko magistrat 2 minnu bɛ yen ni olu bɛ baara kɛ Cour suprême la tolo k'olu ka baara ayiwa dɔ de bɛ fara kundama kan n'a fɔra k'a fɔ k'u bɛ taa sɛngɛlafiɲɛbɔ la n'o ye retraite ye dɔ bɛ fara u si kundama kan o tɛ dɔwɛrɛ ye yɔrɔ ni i bɛ taa sɛngɛlafiɲɛbɔ la tolo a kun fɔra k'a fɔ san 65 a bɛ dan o de la ko nka a bɛ n'a fɔ magistrat 2 min filɛ nin ye
n'o ye procureur cour suprême procureur ani président kosɛbɛ n'u maa fila tolo ko n'u bɛ taa sɛngɛlafiɲɛbɔ la a kun fɔra k'a fɔ ko u bɛ taa sɛngɛlafiɲɛbɔ la k'u si to san 65 de la nka a bɛ n'a fɔ ko san 3 o farala a kan kosɛbɛ tolo nin b'a yira k'a fɔ min bɛ tali kɛ sama-samani ayiwa min ye jamana ɲɛmɔgɔw n'o exécutif ani judiciaire ani an ka kiiri tigilamaw ayiwa sama-samani bɛ a ko la dɛ Mali gouvernement ale kɔni jɛra n'a a ye k'a fɔ ko nin magistrat fila in n'o ye cour suprême président a n'a procureur général tolo ko u ka n'u bɛ taa retraite la tolo dɔ bɛ fara u si kan ko nin ko in dɔwɛrɛ tɛ o sariya min filɛ n'u kama ko la loi numéro 0D 054 mun taara décembre kalo tile 16 san 2002 tolo min bɛ kuma cour suprême koɲɛw bɛɛ lajɛlen kan yɔrɔ nin sariya sɛbɛn min filɛ nin sama-samani kun kɛra a la kosɛbɛ ko nka ko ministre ka laadala ɲɔgɔn ye min kɛra o dongo n'o ye conseil des ministres ye ale y'a sɛmɛntiya k'a fɔ ko magistrat fila in n'o ye cour suprême ɲɛmaa ye n'o y'a président n'a procureur général tolo ko dɔnna fara u si kan n'i ye jateminɛ kɛ jamanakuntigi colonel Asimi Goïta ale sɔnna ko in ma a ye ordonnance dɔ yɛrɛ kɛ tolo ko yanni conseil national de transition yɔrɔ ale yɛrɛ kun sɔnna a ma k'a kɛ sariya ye ko yanni avril kalo u ka session wɛrɛ cɛ ko nin ko in kɔni donna ba la n'i ye jateminɛ kɛ yanni bi cɛ magistrat yɔrɔ olu kun ye tile 5 baarabila yɛrɛ kɛ nin ko in kama olu y'a yira k'a fɔ ko sariya kofɔlen in k'olu ma jɛn ni a ye nka nin ko in min taara gouvernement fɛ sisan magistrat kɔni ma u fɛla fɔ a la fɔlɔ u ma fɔ a diyara an ye u ma fɔ a ma diya an ye tolo a b'o de dabolo kan sisan n'o bɔra yen min bɛ tali kɛ l'indépendant i bɔra ka Korowari ka finitigi maa 46 ko kuma min fɔ kunun ko k'u ka kiiri tigɛra wa kiiri a bɛ senna a ma ban fɔlɔ bi juma a bɛ to senna tolo n'i ye jateminɛ kɛ finitigi maa 46 min filɛ nin ye tolo ko kunun ko alamisa sariya so kelenkɛrɛnnin n'u k'a ma ko assise spéciale cour d'appel la ayiwa o dayɛlɛ la l'indépendant y'a yira k'a fɔ ko maa 46 in tolo a bɛɛ ye Korowari ka den halalaw de ye a si tɛ maaw ye k'u bɔra yɔrɔ wɛrɛ a bɛɛ ye Korowari ka denw ye wa maaw don maa minnu fana bɛ yen tolo jalaki min binna u kan jalaki wɛrɛ tɛ dɛ crime d'association de malfaiteurs d'attentat et complot contre le gouvernement, d'atteinte à la sécurité extérieure de l'État, de détention, port et transport d'armes et de munitions de guerre ou de défense intentionnelle en relation avec une entreprise individuelle et collective ayant pour but de troubler gravement à l'ordre public par l'intimidation ou la teneur et de complicité. Tolo nin bɛɛ jalaki bɛ u kan. Nin ye mun ye? Ko ka jɛ jugu la ka ayiwa fagali boloda ka min ye jamana Mali jamana de ko don tolo ka janfa ta ale kama ayiwa kɔfɛ janfanw ka ɲɛsin Mali jamana ma ani ka don jɛ jugu la marifatigi jɛkulu minnu bɛ maramafɛnw mara tolo kana bi jamana kan jamana min bɛ yen n'a a ma foyi kɛ u la ani ka don jɛ jugu fana na minnu bɛ yen n'a bɛ se ka fɔ yɛrɛ k'u bɛ maramafɛnw dilan tolo ka jamana ka bagabagali walew walima ka don jɛ jugu la maa minnu bɛ yen n'u bɛ jamana tɔw k'u buruja ko nin finitigi maa 46 in ayiwa nin jalaki de bɛnnen bɛ u kan tolo jalaki min filɛ nin n'a binna u kan finitigi ninnu y'a yira k'a fɔ k'olu ma sɔn dɛ u ɲininkara u ko jalaki fɛn fɛn filɛ nin ni Mali sariya y'a fɔ ko olu nɔ don ko k'olu nɔ tɛ k'olu nɔ tɛ bi u nɔ tɛ sini jalaki min binna u kan nin ye ayiwa tolo n'a fɔra k'a fɔ ko ka kɔn bi ɲɛ yɔrɔ u ka jamana n'o ye Korowari jamana ye ale yɛrɛ kun y'a laɲini ko Mali ka ninnu bila joona joona k'a bɛ an b'an kuma la nka ka kɔn bi ɲɛ tolo n'i ye kunnafoniw lajɛ ka kɔn bi ɲɛ min bɛ tali kɛ nin maa kofɔlen ninnu a kun fɔra k'a fɔ ko éléments nationaux de soutien
minnu bɛ MINUSMA kɔnɔna la k'u nana o de la o fɔra kosɛbɛ a tilala ka fɔ tuguni ko maaw do minnu fana bɛ k'u bɛ k'u nana Kodowarikaw ka finitigi minnu bɛ MINUSMA kɔnɔna la tolo k'u nana dɛmɛ kɛ olu fana yɔrɔ na kun kɛra fila ye a tilala ka fɔ tuguni ko maaw do maa minnu bɛ yen ni u nana tolo Kodowarikaw ka finitigiw maa 49 kun do nka muso 3 tilala ka bila o de y'a kɛ maa 46 ye bi tolo a fɔ min ma ko Sahel Aviation Service compagnie dɔ do min bɛ ayiwa pankuru ko kɔɲɛ la an ka jamana kɔnɔ yan k'u nana o fana kɔlɔsi kuma kɛra saba nin bɛɛ de fɔra k'u nana nin bɛɛ la nka tolo nin bɛɛ tilala ka kɛ nkalon ye nin bɛɛ tilala ka kɛ kuma ye kuma minnu bɛ yen ni kala si ma se ka turu ayi fɔlɔ Nations Unies ale y'a yira k'a fɔ ale ka maaw tɛ n t'u la ko dɔn MINUSMA fana y'a yira k'a fɔ nka ale ka maaw tɛ mun dɔn min bɛ tali kɛ MINUSMA ka kuma lasela min bɛ yan n'u kama ko Olivier Salgado yɔrɔ ale yɛrɛ gɛnna nin ko kelen de sababu la ale ye kuma fila fɔ ale y'a yira k'a fɔ ko nin ma kofɔlen ninnu ayiwa ko MINUSMA ka mɔgɔw don u tilala k'a fɔ tuguni ko MINUSMA ka mɔgɔw tɛ ale de ye MINUSMA ka kuma lasela ye ale y'a fɔ k'u ka mɔgɔw don MINUSMA tilala k'ale ka kuma kɔkari ale kɔni kɛra dɛgɛ sisi bɔ karatɔ da o y'ale gɛn ka bɔ Mali la yan k'a fɔ ko kuma min b'a da nin ye ayiwa a ka ɲɛɲini tiɲɛ t'a ka kuma tolo an b'o de dabolo kan ninnu kɔni jalaki fɛn fɛn binna ninnu ka kiri in kɛnɛ kan kununko ayiwa tolo ko u ma jɛ ni jalaki ye dɛ u ma jɔ a kɔrɔ fiyewu u y'a fura n'u tɛgɛ kɔ ye l'indépendant ye nin kuma fɔ nka l'essor fana tolo ale fana y'i da don kuma in na dɛ l'essor y'a yira k'a fɔ ko ni maa 46 finitigi maa 46 min filɛ nin ni Kodowarikaw don k'u ka kiri a bɛ to senna bi juma ko ni hakili b'a la juillet kalo tile 10 tɛmɛnen in na ayiwa ninnu kɔni cunna Mali kɔnɔ yan tolo u tɛgɛ tara Bamakɔ pankuru jigi kɛnɛ na yan'u ka u kun labɛn bɛ tiɲɛni min kama ala kelen pewu de tun b'a dɔn n'u kun bɛna min kɛ jamana in kɔnɔ yan tolo u tɛgɛ tara a yira k'a fɔ min bɛ tali kɛ cour d'assises décembre kalo tile 27 tolo u yera o kiri kɛnɛ ka ye an ye min fɔ sisan jalaki fɛn fɛn binna o kan n'an y'a kuma fɔ l'indépendant kɔnɔ o kuma kelen de bɛ l'essor kɔnɔ yan o ko kununko nɛgɛ kanɲɛ 8 tɛmɛnen sanga 53 ayiwa k'u cunna cour d'appel u donna da fɛ tolo min ye force spéciale ye olu de tun kɛmɛ ka ninnu dɔdɔ u bɛ ka taa n'u ye u kɔni selen kɔ tolo maa o maa bɛ k'u bɛ cour d'appel da fɛ maa o maa bɛ k'i bɛ baara kɛ yen yɔrɔ ninnu na hali kunnafonidilaw u ye bɛɛ de gɛn ka bɔ yen tolo ko bɛɛ ka taa kiri a kɛra cogo min na i b'a dɔn a kɛra sokɔnɔko de ye maa si tɛ yen ko e bɛ don a fɔ min ma ko huis clos maa si ma don o ye kiri fasugu jumɛn nin ne yɛrɛ siɲɛ fɔlɔ ye sa bon ne bolo n ko nin kiri in ne bolo dɛ fasiri ka kuma tɛ ne bolo n ko nin ye jamana ko de ye nin man ka kɛ audience publique kosɛbɛ mais a kana kɛ mɔgɔw ka don nka u k'a kɛ k'a bila télé la diɲɛ bɛɛ ka ye parce que nin ye jamana ko de ye u kana ko dogo maaw ka tila ka taa bɔ fɛn wɛrɛ kalama parce que bɛɛ bɛ fɛ k'a dɔn min bɛ yen ayiwa fasiri ka kuma la fasiri y'a yira k'a fɔ ko nin maa 46 min filɛ nin ye tolo ni u tɛgɛ tara Bamakɔ aéroport international Modibo Keyita la juillet kalo tile 10 ayiwa ni a yirala k'a fɔ Kodowari jamana ɲɛmɔgɔw ayiwa k'olu kun ye u ka jɛrɛ dɔ kɛ juillet kalo tile 12 réunion extraordinaire u ka conseil national de sécurité o de senfɛ Alassane Dramane Ouattara a y'a yira k'a fɔ k'ale tɛ waati kɔnɔ koyi ko k'a ka finitigiw bila joona k'a b'an ban kuma la tolo an bɔra ka min fɔ fasiri l'indépendant kɔnɔ l'essor fana y'a yira k'a fɔ ko mission multidimensionnelle intégrée Nations Unies MINUSMA ani Kodowari jamana ɲɛmɔgɔw bɛɛ da tun bɛ file kelen na a waati nka tolo a nana kɛ Mali jamana ɲɛmɔgɔw fana ko aw m'anw dɔn aw tɛna bagan anw ma k'a fɔ k'a b'an ka jamana ɲagami k'a bɛ taa ten o tɛ se ka kɛ ten Mali t'o jamana ye Mali jamana de y'i jɔ a jɔyɔrɔ la Mali jamana ɲɛmɔgɔw ka tila k'a yira k'a fɔ ayiwa ni finitigi minnu filɛ nin tolo u ti bila ka taa ten dɛ aw nana an ka jamana kɔnɔ fo an ka aw ɲininka a dalakan na o de la ko in a filɛ nin bolo min ka bi n'o ye kiri ka bolo ye ayiwa fo ka na jamana wɛrɛw olu da don a la i n'a fɔ Togo jamana tolo professeur Robert Dusey n'ale ye Togo u ka jamana minisiri min bɛ u ka jamana ni jamana wɛrɛw cɛ koɲɛ kunna tolo fo ka taa se Faure Gnassingbé ma Togo jamana ɲɛmɔgɔ ani Alassane Dramane Ouattara tolo u ka sɔrɔ ka wuli k'a fɔ k'u bɛ kumaɲɔgɔnya ɲini Mali cɛ nin bɛɛ la hali CEDEAO yɛrɛ
CEDEAO fana y'i da don ko in na kosɛbɛ ka tɛmɛ ni Ghana jamana kuntigi Nana Akufo-Addo kosɛbɛ min ye Gambi Adama Barrow Tolo ninnu bɛɛ lajɛlen wulila ka Mali deli kosɛbɛ a ye sabali an ka se ka o kɛra u dɛsɛlen kɔ de koyi o kɛra u dɛsɛlen kɔ de Tolo min ye septembre kalo tile 22 tɛmɛnen New York Assemblée générale min kɛra Nations Unies tɔgɔ la kosɛbɛ kuma fɔra yen fana Tolo hali sisan Mali jamana ɲɛmɔgɔw ko aw m'a faamu halisa anw bɛ fɛ ko in kosɛbɛ a ka jɛya de kosɛbɛ Tolo an b'o de sira kan halisa fo ka n'a bila kunun na kunun alamisa ni finitigi maa 46 min filɛ nin ye ayiwa Tolo k'u ka kiiri a bɛ ka tigɛ an bɛ don min na i ko bi kunnafoni laban minnu kɔni bɛ yen kosɛbɛ l'essor ka fɔ la o de ye k'a fɔ ko ni finitigi maa 46 in Tolo u ka kiiri a bɛ to senna bi a bɛ taa laban min kɔni na maa kɔni t'a dɔn nka yanni o cɛ Tolo a yera k'a fɔ Côte d'Ivoire minisiri damadɔ kun nana yan nɔ i n'a fɔ ko ministre de la défense Tene Ibrahima Ouattara ale nana Bamako yan alamisa décembre kalo tile 22 ni délégation ba Tolo u nanen ko a bɛ n'a fɔ ko bɛnkan tɛmɛna ni jamana ɲɛmɔgɔw cɛ n'o ye memorandum ye a bɛ n'a fɔ o bɛnkan in dɛ Tolo o de bɛ sɔn ka taa laban ko dɔ la n'o ye ninnu ka bilali ye nka kiiri fana maa tɛ kiiri cogoya dɔn dɛ l'essor de ni kuma fɔ ale l'essor kelen in kɔnɔ Amadu e ko an tɛ to yen ne min ye an ka premier ministre Dr Choguel Kokala Mayiga a bɛ n'a fɔ ko wele bila bɛ ale ma Brésil jamanakuntigi ale ka sigili la n'o ye Lula ye kosɛbɛ Tolo min ye premier ministre Dr Choguel Kokala Mayiga ko ale kan ka taa dɔgɔkun bɛ taa laban yɔrɔ yɔrɔ kosɛbɛ Brésil jamana kan u ka faaba n'o ye Brasilia ye min bɛ tali kɛ Choguel Kokala Mayiga Tolo ko a bɛ taa u ka jamanakuntigi kura n'o ye Luiz Inácio Lula da Silva cɛ min filɛ n'a si bɛ san 77 la Tolo kari tɛmɛnen kalataw kɛra k'a bɛna fɔ ale ye jamanakuntigiya Ala y'a gɛrɛjɛgɛ o la tuguni a bɛna kɛ Brésil jamanakuntigi 39nan de ye Lula min filɛ nin ye ale de ye politiki tɔn min n'u kama parti des travailleurs a y'o bila sen kan ko a ye kalata in a wulila k'i jɔ n'a jaabiw ye octobre kalo tile 30 tɛmɛnen san 2022 o kɛra kalata in ta k'o filanan la n'i y'a sigi 100 o 100 50 murumuru 9 ayiwa ko a tigɛra ni u ka jamanakuntigi kɔrɔ n'o ye Jair Bolsonaro a tɛmɛna ani o de cɛ nka Tolo fanga kɔni dakan de fanga ni Ala y'a d'i ma Tolo hali ni taara diɲɛ fan o fan fanga a bɛ t'i nɔfɛ ni cɛ min filɛ nin n'o ye Lula Silva ye Tolo k'a kun ye fanga kɛ san 2000 ani mandat 2 a y'o kɛ san 2003 ka taa bila san 2010 na nka a tilala ka kaso kɛ tuguni tile 580 Tolo a tilala ka bɔ kaso de la san 2018 ka n'a bila san 2019 na a filɛ k'i kanbɔ jamanakuntigiya de nɔfɛ Tolo ka fanga sɔrɔ tuguni o tɛ dakan ye Tolo ko Brésil an bɛ don min na ko bi yɔrɔ Brésil jamana Mali y'a ka yɛlɛma hɔrɔnya sɔrɔ waati min na Brésil kɛra jamana fɔlɔw fɛ minnu ye Mali ka yɛlɛma hɔrɔnya la o kɛra octobre kalo tile 7 san 1960 ayiwa tile 15 yɛrɛ kɔfɛ koyi min ye Mali kelen k'a ka yɛlɛma hɔrɔnya sɔrɔ Brésil jamana ko k'ale sɔnna a bɛ Mali lakodɔn ayiwa Mali y'a ka yɛlɛma hɔrɔnya sɔrɔ Tolo ko Choguel Kokala Mayiga ayiwa Mali ni Brésil jamana cɛ ayiwa badenya baara don sabu an n'u cɛ baaraɲɔgɔnya minnu bɛ yen n'o ye jago n'a nasiraw ye Tolo ko san 2016 tɛmɛnen ayiwa falen min bɛ ka ni ɲɔgɔn cɛ jago nasiraw la ko a nafolo n'i y'a bɔ k'a da dolari wari la a bɛ se $48 murumuru 16 n'i y'o bɛɛ fara ɲɔgɔn kan CFA la miliyari 27 o tɛ waridenni Tolo yan'an ka bɔ l'essor kɔnɔ an b'a kuncɛ ni min ye o ye ko ndolatana min bɛ yen ni ale de ye tɔgɔ sɔrɔ Tolo ndolatan sababu la n'o ye Pele ye Ura Pele ko a miniji dɔgɔyara de Tolo Ura Pele Tolo min bɛ tali kɛ Brésil ko a taara Ala ka wele sira ma Edson Arantes do Nascimento Brésilien ka tɔgɔ ka di
tolo n'u k'a ma ko Pele ayiwa Pele ko a fatura ka sito san 82 ɲɔgɔn na a kɛra kɛnɛyaso la u k'a ma ko hôpital Albert Einstein de Sao Paulo ko tolo siɲɛ 3 nin kɔni bɛ kɛ diɲɛ kurukara ŋana de ye n'o ye champion ye Brésil kɔni ko bi a bɛ kasi la a ka nin ndolantanaba in tolo min ye Brésil jamana ye ayiwa ko bi a bɛ kasi la u ka nin ndolantanaba min filɛ ni cancer de colon o de kɛra a sababu ye sabu a ye taa ni ka segin fɛn fɛn kɛ a ka so ani nin kɛnɛyaso in cɛ tolo a ye maaw jigila tigɛ kosɛbɛ nka Brésil an bɛ don min na ko bi maa bɛ se k'a fɔ u kun kɔrɔtalen don dɛ sabu ndolantan min bɛ yen n'a sera ka coupe du monde ta siɲɛ 3 ka tugu ɲɔgɔn na mais san 1958 san 1962 san 1970 u tɛ 3 ye ko cɛ kelen min sera ka kɛ o ye wura Pele ye wa a sera ka cɛliw min kɛ tolo ko cɛliw 700 ani 67 o kɛra ndolantan 800 ani 31 de kɔnɔna tolo fasiri an b'a bila yan nɔ n'i bɛ min dɔn Pele la komi aw bɛ ndolantan dɔn i tɛ dɔ f'an ɲɛna tolo n'o tɛ tiɲɛ yɛrɛ la wura Pele kab'an fitinin an b'a tɔgɔ mɛn Amadu n'i ko wura Pele kaban ne b'a fɔ n ko balontan yɛrɛ banna yen Alahu Akibar k'a sababuya kɛ i n'a fɔ i yɛrɛ y'a fɔ cogo min maa kelen min n'a ka cɛliw n'a a tɛmɛna cɛlu 100 kan est ce que maa b'a kan bi maa t'a kan denmisɛnnin ninnu na Messiw ni a tɔgɔ di Mbappéw ni a fɔra ko maa dɔ bɛ yen waati dɔ kɔnɔ a yirala ko o ka cɛlu ko k'u cayara n'a ta ye bari jateminɛ y'a yira k'a fɔ cɛlu minnu ni o ta fɔra a kɔnɔna la kare kɔnɔ cɛluw bɛ o la bari cɛlu sɛbɛlama an ka sɛbɛ kɛnɛ bɔ maa tɛ Pele kan fo bi wa maa de don an b'a fɔ a y'a ta kabi a dɔgɔmani k'a sababuya kɛ fantanba don coupe du monde la ale san 17 a kɛra meilleur buteur ye wa kosɛbɛ a nako fɔlɔ a kɛra a san 17 coupe du monde okumu kɔnɔ o bɛ n'a fɔ Mbappé ye coupe du monde ta san 18 kosɛbɛ Mbappé de tun bɛna surunya la dɔɔnin kosɛbɛ wa o baaraw bɛɛ lajɛlen kɔnɔ ka dolantan ka kupuw sɔrɔ Brésil tɔgɔ k'a yanga diɲɛ fɛ n'i ye Pele sen bɔ a la a tɔ b'a dɛn Pele filanan ye jɔn o kɔnɔna kelen in na Pele nana ka na bɛɛ politiki okumu fana kɔnɔ a nana fo ka na kɛ minisiri ye Brésil a kɛra ministre de sport ye Brésil kɔnɔ yen don tɛmɛlenw na a kɛra fédération ɲɛmɔgɔ ye Brésil kɔnɔ yen don tɛmɛlenw kɔnɔ wa a kɛra ambassadeur ba ye bɛn ni kelenya ani sinjiya kɔnɔna la farikolo ɲɛnajɛ siraw fɛ diɲɛ fantan ani 4 non Pele farafin yɛrɛ de ye Pele kosɛbɛ et puis cɛ in sadi n'i y'a ye maa man di ba kosɛbɛ ayiwa tolo diɲɛ nin ye dɛ o jɛlen don n'i taara ka tɔgɔ to a bɛ fɔ i kɔ kosɛbɛ maa i mana kɛ cogo o cogo ni fɛn fɛn kɛ o de bɛ fɔ i kɔ Pele ninnu tiɲɛ yɛrɛ la k'a daminɛ san hirikaw la ka na bila bi la maaw don minnu bɛ yen n'u ye ne bɛ se k'a fɔ farafinna yɛrɛ parce que cɛ Brésil ninnu ni farafinna jamanaw de ye kelen ye kosɛbɛ kɛ kumakan datugu la Amadu Pele ani maliyɛn ye balontan o bɛ maa kamana gan a bɛ maa dabaliban ko tɛ min y'an ka Salifu ye Salif Domingo ani Pele u ye dolantan u tun bɛ jouer la ɲɔgɔn contre la a sɔrɔla sababuya dɔ fɛ Pele ale tun bɛ jouer Botafogo Brésil tɔn don u ye tournée mondiale de kɛ ka na min ye Salifu ye ka na sɔrɔ Saint-Étienne Faransi Botafogo Saint-Étienne maaw k'a lajɛ a cɛlu a kɛra 1-1 Pele y'a don Salifu y'a don o tuma an n'an bila yan tɔgɔ an b'i fo an b'a bila yan ka ni Ala sɔnna lamɛnbaa bɛɛ fo kosɛbɛ san laban kunnafoni gafe tolo a bɛ jɔn yan kosɛbɛ an b'a fɔ a k'an bɛn san wɛrɛ ni Ala sɔnna Inch'Allah